Jabti an bɛ fɔlɔ an bɛ Ala yɛrɛ fo an bɛ Ala barikada kosɛbɛ Ala ye hɛrɛba de k'an ye Allahu akbar bi ni Ala sɔnna tubabukalo tile 24 sangare san kalo fɔlɔ san 2022 Allahu akbar an bɛ Nkara commune na Numubu la an bɛ Anbadi Kulubalilakaw fɛ yan u ka wele an sɔrɔ wa an nana u dɛmɛ silamɛya dɛmɛni na Allahu akbar mais Ala foli yɛrɛ ye mun ye nam mɔgɔ si t'a na ya jeune na min ma boli don dɔ bala fɔla nɔfɛ walima bari fɔla walima ŋɔni fɔla ne tiɲɛ dɛ sangare bon Ala ma sɔn k'an fa fiyewu a tilala k'an boli kun Ala ta fɔla nɔfɛ o ye Ala fɔ koba de ye Allahu akbar ni Ala bɛ maa fɛ n'i bolila fu a bɛ tila k'i boli sɛbɛ la ne tiɲɛ dɛ o tuma ni Ala fɔ koba ye sangare jeunesse bɔra ka taa an tun bɛ yɔrɔ jan ka boli n'an ye Allahu poussière ni sɛgɛn na ne a tiɲɛ gɔngɔ dara mɔgɔ o mɔgɔ la n y'a ɲini Ala fɛ Ala k'an don alijinɛ kɔnɔ amin wa mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ don na nin ko in na dɔrɔmɛ kelen na an bɛ hakili ɲuman na yarabi Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ amin an bɛ buguda min na bɛn ni kelen Ala k'o sabati a kɔnɔ amin gɛrɛsɛgɛ sanuma a ɲuman Ala k'a d'a ma amin jamana yɛrɛ Mali Ala k'a kisi amin Nkara commune Ala k'a taa ɲɛfɛ amin su in na ni Ala sɔnna a wajuli min bɛna kɛ su in na wajuli don min ɲɔgɔnna man ja Allahu akbar yamaru parce que i m'o fɔ a ye siɲɛ caman waati de ka dɔgɔ an na ne tiɲɛ mais o n'a ta bɛɛ ni waati kunkurunin min nɔgɔyara n'an bɛ min fɔ sangare a bɛ to ka lamɛnni kɛ ne tiɲɛ karamɔgɔw ka ca différence bɛ karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ an bɛɛ bɛ ye ni forokiya ye Allahu an bɛɛ bɛ dɔɔnin fɔ kan walekanw na ne tiɲɛ mais karamɔgɔw yɛrɛ de bɔ ɲɔgɔn fɛ kelen t'u ye Allahu bon Ala ye dɔ de d'aw ma min yɛrɛ bɛ an nafa nka a t'a dɔn bon ni min y'a dɔn dɔrɔn Ala ye hɛrɛ k'i ye Allahu akbar n'o tɛ ne yɛrɛ se doli a ka yɔrɔ la hali ni ma wajuli kɛ ka tɛmɛ dɔrɔn o ka ɲi aw ma Allahu akbar yamaru mais a faamu man di quoi ne o tiɲɛ dɛ tuma n'i bolila nɔfɛ ka na i tɛgɛ don an tɛgɛw bolo nin bɛɛ ye Ala ka wasa ni Ala ka kɔrɔta ye sangare kana to i ka ɲɛnamaya bɛɛ ka kɛ fu la ne tiɲɛ n'an sera lahara f'i ka fɛn dɔ fɔ Ala ye Allahu akbar an ka président Ibrahim Boubacar Keïta tun bɛ yan o taara lahara ne tiɲɛ a dɛ bɛ kaburu kɔnɔ sisan Allahu akbar an ka président kɔrɔ ATT tun bɛ yan o taara kaburu kɔnɔ président kɔrɔ Musa Tarawele tun bɛ yan o taara kaburu kɔnɔ sangare Sɛbɛlɛ Sise Faama kɔrɔ tun bɛ yan o taara kaburu kɔnɔ sɛbɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen mais yanni ka taa an da i yɛrɛ ka fɛn dɔ kɛ sa fɛn min bɛ se ka yira Ala la yanni su n'o ta cɛ an bɛ fɛn min ɲini jeunesse fɛ nam o ye an ka bɛn Allahu akbar cɛkɔrɔba ninnu kun tɛ yan ayi u y'an ka ɲɛnamaya tiɲɛ Allahu akbar cɛkɔrɔba dun y'an ka ɲɛnamaya de tiɲɛ pewu sangare yɔrɔ wala n'an m'an ɲɛ yɛlɛ sisan dɔrɔn an ta bɛ tiɲɛ sisan ayiwa cɛkɔrɔba ninnu tɛ se ka bɛɛ bilen fiyewu foyi tɛ se k'u bɛɛ Allahu akbar sangare mais jeunesse de bɛ se ka sabali ka dusukun ɲa ka faw to yen ne tiɲɛ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ parce que cɛkɔrɔba ninnu ka laɲini ye min ye sisan o de ye ka duguw ci ka duw ci ka taa lahara k'an to yan sangare ayiwa dalilu bɛ n bolo n bɛna fɔ sa fɔɲɔgɔnkɔ bɛ du o du kɔnɔ ɲɛmɔgɔ de y'a kolokolo sangare ne tiɲɛ mais ni silamɛya nana n'o ko k'an ka bɛn ko dɔw min tɛmɛna e ni i kɔrɔkɛ cɛ so e ni dɔgɔkɛ cɛ n'olu mɛnna kojugu nam k'olu bɛɛ dilan k'a kɛ komi fɛn ma kɛ n'aw ma se k'o kɛ bilen an denw k'a lajɛ sa k'aw to yen an yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma n'o kɛra an bɛ hɛrɛ sɔrɔ ne tiɲɛ mais n'a fɔra ko min kɛra e ye min kɛ e fa ye min kɛ ne fa la ko ne ka n'o ɲɔgɔnna sara e la a tɛ dilan bilen dɛ ayi n'o tɛ cɛkɔrɔba ninnu y'an ka ɲɛnamaya tiɲɛ dɛ Allahu akbar cɛkɔrɔba si tɛ banuya min ma tiɲɛni dɔ kɛ yamaru parce que a kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 90 ye tiɲɛni de kɛ sangare ne tiɲɛ alhamdulilayi c'est à dire dɔw yɛrɛ ka tiɲɛni yɛrɛ ye min ye hali u yɛrɛ wolodenw k'olu kɔdon ɲɔgɔn ma den mana jɛgɛjala san ka d'a ma dɔrɔn o ye maa sɛbɛ ye biribili o kɔfɛ hali n'o ye baara bɛɛ kɛ tiɲɛni na o de ye maa ɲɛnama ye o tuma an k'a dɔn dɔrɔn cɛkɔrɔbaw de kan ka du de dilan nam mais du dilan y'u kɛɲɛ ne tiɲɛ an yɛrɛ baw an faw dɛsɛra an baw la an yɛrɛ b'a dɔn sangare bon o tuma olu dɛsɛra o la an faw fana bɛ fɛ sisan an ka dɛsɛ an musow la o la hali ni i muso ye ko kɛ n'a kɛcogo man ɲa n'i k'i b'a kɔrɔfɔ so k'a baga walima ka kɛlɛ dɔ k'a la pour que k'a ka dilan i yɛrɛ fa b'i wele k'i tɛ sabali ne tiɲɛ dɛ kɛ kelen ta b'a kɛ yan ko an bɛ taa k'ale yɛrɛ baw tɛ kɛ ne la yan non ne baw b'a kɛ e la mais an bɛ fɛ ka fɛn in de dabila sa an sɛgɛn o a se dabila sa mais non parce que ne sera dɔrɔn a bɛ n'a fɔ jamanatigi kɔrɔ dɛ o tɛ jamana dilanli fɛ o man d'o ye ni dutigi yɛrɛ y'a ye k'ale dɛsɛ ye e ba la mais e sera i muso la o b'ale ka fugariya dalen kɛnɛ kan o de la o tɛ sɔn quoi mais ne b'a fɔ a ɲɛna jeunesse a kana faw lamɛn a ka musow marali la fiyewu sangare n'u ye da sago ni min ka kan a y'a kɛ faw y'u d'a ma tiɲɛ don mais tele
an ka musow kɛra komi télé de télé b'e bolo mais commande b'i fa bolo muso ye télé mais commande b'e fa bolo e mago bɛ ka bila siri fila la a bɛna bila télé yɔrɔ tɛ min na a bɛ ɲɔgɔn faamu wa an ka musow kɛmɛ ka yaada ni jamana fɛn fɛn kan na a bɛɛ ye cɛkɔrɔba ninnu ye Sangare a baara ci b'a dɔn a tɛ se ka tiɲɛ o parce que n'u ye ko k'i la n'i ko i bɛ ko kɛ u bɛna se ninnu de ma mais n'i taara ne buguda la i kelen a kelen a b'a kile mais tant que n'u bɛ n jɔnkɔrɔ o tɛ dilan a kana to a ka faw lamɛn a ka mara kɛcogo la dɛ muso ninnu dresser la ni fa ko n ko i b'a fɔ ɔ ba n y'i ka kuma mɛn ni ala sɔnna n y'a bannen ye n'i donna so kɔnɔ kun tɛmɛ n'a ye Sangare i bɛ tila k'a da kan ko n'i y'a fɔ ba ɲɛna n kɔfɛ ni fa sɔn ka bɔ i ɲɛna kana to a ka fɔ dɛ f'i ka jogo in de bɔ a la minɛ wa muso o muso bɛ yen ni kunfɔyɔrɔ b'i la i tɛ den ɲuman sɔrɔ ni kunfɔyɔrɔ bɛ yen dɔrɔn i b'a kɛ cɛ la a bɛ taa fɔ ye o bɛ ne wele aw bakari i t'i kɔlɔsi n tɛ jɛni manako dɛ n'i ye jɛnɛba kɛ tan an bɛ kɛlɛ dɛ bari jɛnɛba yɛrɛ y'o dɔn dɔrɔn ko ɲale kɔrɔfɔ n y'a cɛ kɔrɔfɔtɔ ka d'a ma o bɛ ɲumankɛ bilen o tuma an bangebaaw y'an bangebaaw n'u ko k'an k'an jɔ k'an si an labɛnnen don an b'a kɛ mais an ka musow ka mara u k'a kɛ ala kama u k'a to an ka kɛ Sangare siga t'a la ala k'i faamu ami ne ba a taara n fɛ yen a nana don dɔrɔn ne ko n ko nin ye ne ka so cɛn dɔ de ye parce que n ko tant que ni ninnu b'i sen kɔrɔ i tɛ se ka mara kɛ parce que olu tɛ sɔn i ka maa réglé o hali a kɔlɔsi hali i yɛrɛ den n'o ye wale jugu dɔ kɛ sɔn n'o nɛni jugu ye n'i ko i b'a minɛ k'a bɔ i ba tɛ jɛnɛ o bɛ kɛ ko denmisɛnnin tɛ yan bon a bɛna to ten k'a to ten n'a bɛna kɛ e ɲɔgɔnna ye maa bɛ se k'e dilan bilen yan e bɛ dilan ni hakili ye sa n'o tɛ kuma kɔni tɛ bilen wa kɛlɛ tɛ dɛ o tuma san ka taa se kɛlɛ ma dɛ an ka den ninnu de dilan n'olu ma dilan an ka diɲɛ gɛlɛya tɛ ban mais cɛkɔrɔba ninnu bɛ den ninnu fɛ n'o ye mɔden ninnu ye dɔw bɛ mɔden ninnu fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan u tɛ fɛ foyi k'u sɔrɔ bon ni fɛn ninnu sɔrɔ u tɛ kɛ mɔgɔ ye dɛ a ye fɛn k'u la ni b'a bɔra dɔrɔn a saba kan bon muso b'o cogo la ni fa kana kɛlɛ fa ɲɛna dɛ ni fa kɔ dɔrɔn min kan ka kalan pour que den ɲuman ka sɔrɔ an fɛ n'o tɛ ni ala cɛ n'an m'a jateminɛ an taabolo ma ɲi dɛ muso wɛrɛ bɛ baro kɛ han ko ne tɛ cɛman nin kɛnɛ ko n bɛ ka fɔ ba ɲɛna sisan an ka musow bɛ ka mun kɛ u t'a dɔn morijugu kan o tɛ cɛ dabali dɛ ka taa cɛ fa ni cɛ ba dabali ko n'i sera k'olu sɔrɔ ko don kamankɔrɔba k'o ye cɛ sɔrɔlen ye Sangare belebele a cɛkɔrɔba in bɛɛ tɔgɔ bɛ papiye kɔnɔ ka genge u gengelen don an musow fɛ o tuma n'o kɛra sa ni e yɛrɛ ko diyara i burankɛ ye sa o tuma n'i ye ko kɛ muso la dɔrɔn a b'i wele he n tɛ jɛni nin dɛ o tuma n'o kɛra muso b'a ko fura minɛ ye o le de muso k'e sago kɛ a to k'o kɛ dɛ ka taa i fa dabali o ka k'ale fɛ n'o kɛra ale fɛ foyi tɛ se ka k'ale la tɔɔrɔ la o tuma o la e ka denbaya bɛ tiɲɛ i bolo belebele an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka denbayaw dilan mais an kana an ka fa ninnu bonya an k'u barika ɲini mais an ka mara la n'u ko tɛ i b'a fɔ ɔhɔ n y'a mɛn kana fɔ ayi dɛ n'a y'a kɔ don dɔrɔn hali ni ɲɛgɛn ma don n'a cɛ a fura ni tulo ka baro ko ayi ko ka talo ye bi foyi t'a la ka talo ye anw taara dugu dɔ la fitinin dɔ bɛ yen a ma mara quoi n'a bɛ mɔgɔw fɔ a b'a kɛ tan de a b'a kɛ tan a y'o kɛ dɔ la k'o kɛ maa kelen na k'o kɛ fila ne ko ko garibu a tɛ nin bɔ nin na joona dɔw ko bɔn k'an bɛna bɔ a la ne gɛrɛla la a nana ka bɛna kɛlɛ na ne ye a y'a kɛ tan ne yɛrɛ y'a kɛ ten ne y'a fura fo cɛnin turu ne ko 7 kɛ a binnen fa girinna k'i kɔfilɛ ko a kɛra cogo di ne ka bakɔrɔba ko ayi ko karamɔgɔ tun bɛ k'a fo de foli de don c'est à dire mɔgɔ minnu nana bi an ka nɔrɔ la yadagali ninnu a bɛɛ ye musojugudenw ni maakundandenw ye ani mɔgɔ marabaliw bandi ninnu bɛɛ ye mɔgɔ marabaliw an kana to an ka dɔwɛrɛ bolo bilen k'o bila an kɔrɔ a bilen ala k'an bɛ sɔn a bɔ vraiment nisɔndiyara kosɛbɛ e bɛ dugawu di alimami ma e bɛ dugawu kɛ e bɛ dugawu kala n bɛ ala sɔrɔ yani dugawu bɛ kala e hakɛ to dakuruɲɛ fɛ الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ala ka su kɔn ɲɛna hɛrɛ la ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la nin kɛla bisimilakɛlaw bolo gɛrɛjɛgɛ ye karamɔgɔ ka folikanw